Maninkaw, assalamu alaikum kukura. Aw bismillah aka émission kura mandi keneka no de Nyele nga FURUCEEKO yi Nyele nga FURUCEEKO yi émission yi mi labena Mandé Massa production fe na beira awla dongodo Africa Television jabarani sanfé olayna fola dalako anga nyagaw mana teme ame kila kana hakilna jigi donike nyagain keneka nyaga temeni ni sonja chama soro la kenenka sabu kadaka nyagain nyana mayara ni anga ngaraba mi o de tutoy ko nana jabati awni aw anga jeka nana jabati ka prestation lage Masa jururi ku mamare ibismillah ko yambi ko ba ko yande suba masakena bale manu dona ko be yambi ko ba nam ayaw bismillah na beku ko nyabe mande nam sinyo nyabe mande nam bali mayabe mande nam furu nyo nyabe mande masakena ga jamana ayaw bismillah ambeku bismillah simbo ayo bismillah lawali simbo mamare ayo bismillah awo masare ka suko ka duguje suba otba iba fi dogonyana ani koronyana uye misiko laidu minta aywa ko misika yera nisan mande suba Mandé Massa le Nyele iya suba le jama bife suba Mandé Massa suba suba kele ife suba Mandé Massa iya Nyele fa jama bife Wai suba le jama bife suba Mandé Massa Abena kano le kano Kirifia maga kuna te manenkalu bena kana segele nyipa suba Wai suba le jama bife suba Mandé Massa suba Nyele suba ala de suba yaki jama bife ala de yaki Nyele Nyele simonyo jama bife suba Mandé Massa nana nintu Nyele nyini bagaw ye Namo ambe foli la se mandinkaw ma Namo foli berebere Namo amba la se Abdul Salam Samakema Namo ale fana ye émission in dɛmɛ baga ye Namo ale bɔra mori ni kalado Namo hilibulu bayanu sebulu janatu mori min y'a kɛ ala ye k'a to ala ye Namo a bɔra maa min na Namo o ye ayiwa jitumu bala ye jitumu bala mamare de don Namo o tuma ale ye dɛmɛba de don a la Namo k'a sama kɛ o tuma an b'a fo dan tɛ foli min na Baburu sama ni baburu sama jitumu bala sisi nyuma Mɔgɔ min bɔra bala la i bɔra kolo bala Bala bana maloya de ma k'ale bɛ saya fɛ ni malo ye o se ale ye I ye suba le jama b'i fɛ suba Mandé Massa n'a bɔra yen Namo kungu b'a ni bantanba Namo ko sumanguru bɛ manden ti don min Namo a ye bala fasake tugu a kɔ Namo u ye kunkun ti Namo ka bantanba ti Namo ka ɲani ti Namo ka kamasiga ti Namo ko bala fasake ne b'i tugu n kɔ Namo i bɛ taa fɔ mandenkaw ye Namo. ne sumanguru kante ye mɔgɔ min ye k'a la ka d'u ye Namo e m'a ye kuyate a bɛ lajamu kunkuba ni bantanba Namo. ɲani ani kamasiga Tiɲɛ don. kante a bɛ majamu kunkuba ni bantanba ɲani ani kamasiga Tiɲɛ don. kurufuga sariyaw bɛ sigi don min bala fasake il y avait 32 miradors gala 32 o de tun bɛ kurukan fuga Tiɲɛ don. gala min ka jan n'a bɛɛ bala fasake taara ka sigi o de kan k'a bila cɛ dɔw kan na kurukan fuga nin don maga Sunjata kumana ma nin don de u ye distinction ta k'a di bala fasake kuyate ma
k'a fɔ k'a ye min kɛ Mandé ka jeliya kundo ta k'a d'a ma k'a fɔ ayiwa n'i ye min kɛ Mandé tana t'i la kuma o kuma n'a bɔr'i da tana t'a la foyi t'a la ko ayiwa k'i janto ayiwa jeliya la ni jeliw bilara ɲɔgɔn na ayiwa kuyatew de kan ka wuli ka jeliw fara ɲɔgɔn kan e m'a ye jelikuntigi a tɛ di kuyate ma a gɛlɛyara cogo cogo kuyatew de bɛ wuli e nana Jabate filɛ nin ye ayiwa ni ayiwa jeliya tiɲɛna bi e b'a fɔ i ye Tarawele i ye Tiramaga ye i bɛ taa i ka Tiramagaya la nka n'a tiɲɛna anw ye kuyate dɛ taayɔrɔ wɛrɛ t'anw na o kɔrɔla la n bɛ Seguba kuyate Kunkuba ni Bantamba Ɲani ani Kamasiga jelikɛ o tuma a y'an dɛmɛ depuis siɲɛ fɔlɔ fo bi n b'a dɔn ɲaga wɛrɛ ni Ala sɔnn'a ma bulamusow den a bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Seguba kuyate Solomani naamu an bɛ tambalema kabini de tamba jigi sɛbɛ jiri kosɛbɛ Salimata de tamba naamu Umu Kuyate de tamba naamu n bɛ tambalema naamu an Seguba donsoba naamu tamba min sɔnna balimaya ni sindiya ma Maninkaw aw yɛrɛ bɛ bɔra sisan ni ka nisɔndiya caman sɔrɔ an fɛ ni hakilina jigin kɔnɔna na prime tɛmɛnen kan o hukum kɔnɔna na sa i n'a fɔ prime kɛnɛ kan tun y'a fɔ ye cogo min na tolon de bɛ ka kɛ sɛbɛ ye sisan sabu ka da kan ɲaga o ɲaga kandida kelen bɛ bɔ a la o kama nin zen kandida kelen bɔlen a la a tɔ tora kandida 9 ye o kandida 9 olu bɛɛ lajɛlen kelen-kelennin fɛnɛ bɛ na ni ka n'u yɛrɛ yira aw la kokura k'u nakun fɔ ani dɛmɛ min b'u aw fɛ ka ɲɛsin u ma ni k'o fɛnɛ adressé aw la aw ni ne an ka jɛkulu lamɛn Manden b'a ni musoma dindi farama bakɔrɔ kan aluni sungu ne tɔgɔ Seko Keita ka bɔ Kayiba Jabate aw ka candidat kayisien H1 donc mina wele kan bila aw bɛɛ lajɛlen ma bi aw ka bɔ aw ka voter ɲe numéro min bɛ sɛbɛnni duguma aw bɛɛ ka voter o numéro in na pour que k'an soutenir Kayi cɛ ana muso denmisɛn fara mɔgɔbakɔrɔ kan Kayi ka bɛ fan o fan kasɔnga bɛ fan o fan aw bɛɛ lajɛlen ka bɔ aw ka voter ɲe aw ni ce aw ni baraji yapo n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen ye dɔgɔnɔdugu k'a ta Bajangara Koro Bangas Duanza Sanga n bɛ foli lase aw ye aw ka bɔ ka dɛmɛ kɛ aw ka dɔgɔnɔkɛ Yakuba Kindo ma candidat HD ne nakun ye yeleko de ye n bɛ dɛmɛ ɲini aw fɛ aw ka n dɛmɛ n ka se ka taga ni yelen ye kulu sanfɛ ka dɔgɔnɔdenw kunna wolo n bɛ foli lase Seyidu Nantumɛ Togonatigi min ye dɔgɔnɔ fana ye a kana dɛmɛ kɛ Mandekalu Alisu ne tɔgɔ de Hamadun Alheri Yatara ka bɔ kɔrɔn fɛ n'o ye Tombouctou mara kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Ɲafunke ne ka nakun ye ka Nyele ta ka furu ka kɛ n ka furumuso ye o bɛ se ka tɛmɛ cogo di ne bɛ aw de deli sisan aw ka voter ne ye walisa o bɛ se ka waliya n bɛ welewele kan da minnu bɛ Mandé kɔnɔna na minnu bɛ Mandé kɔ kan aw bɛɛ ka fara n kan walisa ne ka Nyele furu ka kɛ n ka furumuso ye o de tun bolo k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna ani kalo denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka candidat Mandi don n'o ye ne Cheikh Sadibou Keita ye ka bɔ Manden ka bɔ Maninkala donc n bɛ welewelekan bila aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka bɔ ka voter ka SMS ci numéro WhatsApp la numéro min bɛ écran dugumala la donc o kɔnɔna na n b'a foli fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye donc aw ka bɔ k'an soutenir Nyele furucɛko la walasa an ka Nyele ta ka taa Nyele yira Manden ka taa Nyele yira Kirinakaw la ka taa Nyele yira Narilakaw la o kɔnɔna na donc n b'a fɔ a ɲɛna halisa aw ka bɔ ka voter kosɛbɛ donc ka SMS ci numéro WhatsApp na donc n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Mandekaw aw ka bɔbɔcɛ don Cheikh Umar Keita ka bɔ Tumiya komi aw bɛɛ b'a ka bɔbɔkɛ nakun dɔn Manden yan n nana yelenko la o hukumu kɔnɔna la n ka foli bɛ bɔbɔ bɛɛ lajɛlen bɔbɔ bɛ diɲɛ fan o fan aw ka bɔ aw kana balimakɛ dɛmɛ cogo min na an bɛ taa Nyele Tumiya o tɛ dɔwɛrɛ numéro filɛ écran duguma a bɛ SMS ci o numéro fɛ H5 Mandekaw aw ni sun n ka foli bɛ tanu o b'aw bɛɛ lajɛlen ye ka bɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ la aw minnu ɲɛmagana nin waati in na an b'aw bɛɛ fo n'a ka danaya foli ye ne y'aw ka candidat Mandi ye H6 Seydou Traoré aw ka tamasɛki kɛ ne balima tamasɛkiw ne b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ye a takalash k'aw fo n'an ka kan foli ye o bɔlen kɔ la n bɛ welewelekan lase bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ kɔrɔn fɛ Tombouctou Kayi Kidali fo ka taa se Gao ma n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ aw ka voter ne ye ne mun ye aw ka candidat ye ka na Manden yan ka na n kan bɔ Nyelenko la walasa n bɛ se ka sigi ni Nyele ka taa n'a ye cogo min na kɔrɔn fɛ aw ka candidat Mandi don
donc pour que ka voter o ka nɔgɔ kojugu numéro filɛ écran dugumala la a bɛ se ka message ci o la whatsapp sanfɛ n ka foli ani tanu n bɛ segin k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Salamu alaikum manden cɛman n'a muso ma denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan aw bɛɛ ni su n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka candidat Yusuf Dunbiya Asset Mangado n mago bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la aw bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'an dɛmɛ aw yɛrɛ b'a kalama mɔgɔ nakun ka kɔrɔ ni yɛrɛ an bɛɛ bɛ yan an bɛ yan yelen ko de la donc fɛn fɔlɔ tɛmɛra prème fɔlɔ tɛmɛra an bɛ prème filanan de magɛna sisan donc n mago b'aw bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la aw bɛɛ ka bɔ k'an soutenir a bɛ bɔ k'an soutenir ni numéro min ye a numéro bɛ écran duguma donc aw bɛɛ ka voter ɲe ka voter ɲe yɛrɛ yɛrɛ de Sénéfa bɛ fan o fan Sénéfa bɛ Mali fan o fan n mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la assalamu alaikum. Mande cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba ani su a balimakɛ Robert Dugure mankan don H8 ne de bɛ ka kɔrɔbɔrɔ représenter Nyele ka cɛko la maa ɲini kɔrɔbɔrɔ bɛɛ fɛ Mali kɔrɔbɔrɔ ani kɔkan kɔrɔbɔrɔ a bɛɛ ka bɔ a ka voter ɲe o voter bɛ kɛ cogo di numéro min sɛbɛnnen filɛ ne duguma a b'o numéro ta ka message ci o kan WhatsApp la ani prème na fɛnɛ an ka bɔ a ka taga an soutenir walasa Nyele an ka se ka taga n'a ye. Manden cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ aw ni su ne ye Umar Sumaworo ye ne ye candidat H9 ye ne ye yelenko mɛn ka bɔ fo Masina ne nana Manden ne nana yelenko la yelen ye masakɛ denmuso de o kɔnɔna la walasa an ka se ka yelen sɔrɔ ka taa n'a ye Masina an bɛ bɔ don o don dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ bɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Awa Jɛma la espace Awa Jɛma n'o ye Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI ye an bɛ taa yen nɔ an bɛ taa Manden Sigikan Manden Tabiya ani Manden Danbe an bɛ taa fɛsɛfɛsɛ o tɛmɛnen kɔ ne b'a ɲini Mandekalu bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka bɔ aw ka voter ne ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fulalu bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ani fula fɛn fɛn bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen numéro min filɛ duguma WhatsApp numéro aw bɛ voter aw ka candidat Mandi H9 ye n'o ye Umar Sumaworo ye. Maninkaw aw yɛrɛ bɛ bɔra sisan k'anw ka nin candidat ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelennin lamɛn ani k'a dɔn min ye nin H ye min fɛnɛ ye nin H ye o kama aw bɛ se ka vote kɛ aw ka candidat préféré ye an ka nin numéro min sɛbɛnnen filɛ écran duguma n'o de ye 75 92 55 55 ye o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ aw ɲɛna ko an ka prime kɔnɔna fɛnɛ na fo ka taa se an ka quotidienw ma an bɛ to ka yala tama dɔɔni kɛ ni ka taa an ka personne ressource fɛ yen o de kama bi an wulila ni ka se an ka yiri dɔnna ŋana dɔ ma min tɔgɔ ye ko Burama Bagayogo aw ni anw an ka jɛ k'o filɛ. Lawali Simbo Mamare Magan Sunjata Mamare Kanu Simbo Kanu Ɲɔgɔn Simbo Kabala Simbo Jata e ko k'e tɛ i den di Nyele di ten ten mɔgɔ o mɔgɔ n'a b'a den di ten ka mɔgɔ ye carré kɔnɔ ten ka den d'a ma ten ko n'o bɛ den min sɔrɔ o bɛ kɛ ten den ye e dun bɔra masakɛw la ayiwa Nyele fana ye masakɛ den ye mɔgɔ min bɛna Nyele furu f'a ka kɛ maa ɲuman ye Manden kɔnɔ ba Manden sigibaga bɛ se ka k'ale ye sini. Jeliba Naamu Manden sigilen don fɛn dama dama kan naamu donsoya b'o la donsoya b'a la naamu o de la naamu bi n y'a laɲini naamu e Jeliba naamu ka fara Nyele ɲinibaw kan naamu an ka se maa dɔ ma naamu maa min n'u b'a dɔn naamu n'a tɔgɔ ye naamu n'u ko Burama Bagayogo Burama Bagayogo ayiwa ni dɔw ko furakɛlikɛlaw baba naamu jiribɔlaw karamɔgɔ naamu ka jiri dɔ k'a dɔn lakari naamu ka jiri dɔ ka jiri dili dɔn naamu ka Manden dɔn ka Manden taabolo dɔn naamu ka Manden tanamafɛnw dɔn naamu an b'o de Burama Bagayogo ka so bi Simbo Suba ayiwa o Burama Bagayogo de sigilen filɛ naamu ayiwa o de la k'i ka Nyele ɲinibaw wele ka na naamu an ka na Burama Bagayogo ka Manden f'u ye naamu ka donsoya ɲɛ f'u ye naamu ka jiri f'u ye naamu ka Manden tanamakow ɲɛ f'u ye kosɛbɛ u k'u tulo dayɛlɛ naamu sabula don do naamu k'u bɛna taa kungo kɔnɔ kosɛbɛ ayiwa i ye tiɲɛ fɔ o kuma Jeliba Suba ko ne ko Burama Bagayogo ma k'a ni wula a b'a ni wula ayiwa Suba han Burama Bagayogo han n ka masakɛ bɔra sisan ka kuma awɔ
Bagayogo awɔ ko Sisɔgɔ ko ye bula ye awɔ Sakiliba ye bula ye awɔ Damba ye bula ye awɔ ko bula wuru awɔ bulaw de ka farin awɔ bula warawara awɔ bulaw de ka farin tiɲɛ don Fakoli awɔ bɛɛ b'a dɔn i bɔra i ye Fakoli si de ye ka su k'o ka dugu jɛ awɔ Mande awɔ a kɛlɛ awɔ a ma taa ka Fakoli to awɔ e m'a ye ko kɛlɛba misi fagara don min awɔ n'o kɛra Kirin na awɔ u ko ka misi kunkolo awɔ ko k'a di Fakoli ma awɔ Mandenkaw ko kun jumɛn awɔ ko jata bɛ misi kunkolo di Fakoli ma awɔ ko kɛlɛ kun ye Fakoli ye awɔ ko ka misi kɔ d'a ma awɔ ko kun jumɛn na misi kɔ bɛ d'a ma awɔ ko kɛlɛ kɔ ye Fakoli ye awɔ ko ka misi sen d'a ma awɔ ko kun jumɛn na misi sen bɛ d'a ma awɔ ko misi sen ye Fakoli ye awɔ ba Fakoli bɔra jinɛw de la jinɛden don tiɲɛ don ɔ Bagayogo ne kɛra dɔnnikɛbaga ye awɔ bi awɔ ka na awɔ ayiwa k'a fɔ e ka kɛ donso ye bi awɔ i m'a tɔmɔ dɛ awɔ Bagayogo an o b'a de y'an sinsin i ma yan bi awɔ o tuma min ye donsoya ye awɔ Manden kɔnɔna na awɔ masakɛ y'a fɔ ko Manden sigilen don donsoya kan awɔ ayiwa o de y'an sin ma yan bi awɔ n'a dun fɔra ko donso awɔ f'i ka yiri fana dɔn tiɲɛ don fɛn dama damani bɛ yen f'i k'o dɔn donsoya kɔnɔ tiɲɛ don ayiwa jeliba ne jeliba ni kuma dira an ma Bagayogo anw ye aw kɔ de naamu mais kuma dira tigi ma naamu kuma dira dɔnbaa ma naamu manden a ma fili naamu a ye tiɲɛ de fɔ kosɛbɛ manden yɛrɛ naamu aw jeli bɛ dɔ fɔ naamu ko toni kala naamu toni kala naamu n b'a fɛ ka walawala naamu an n'an bɛnbaw ka mɛn naamu k'a fɔ ko donsoya naamu manden sigira kan naamu toni kala naamu toni tɔgɔ fɔlen mɛ kala tɔgɔ ma fɔ kala tɔgɔ ma fɔ naamu naamu n'i y'a mɛn mandenkaw fɛ ko toni kala naamu jeliw yɛrɛ bɛ mɔgɔ ba jama la ko toni kala sa naamu an t'an da don o rɔ o y'aw ka kuma ye naamu n'i y'a mɛn toni kala naamu biɲɛ dɔ de tun bɛ yen naamu o biɲɛ bɛɛ la min naamu k'o bila bɔrɔ nin kɔnɔ naamu bɔrɔ de tɔgɔ ko bɔrɔ naamu o de tɔgɔ ko biɲɛ nin de tɔgɔ ko kala naamu mɛ a bɛ bila bɔrɔ min kɔnɔ naamu o bɔrɔ de tɔgɔ ye ko to naamu tiɲɛ Bagayogo o bɔrɔ de tɔgɔ ko to Bagayogo o tuma fɔlɔfɔlɔ naamu marifa nin tun tɛ yen o naamu donsoya daminɛlen tɛ marifa la koyi ɔhɔn caman b'a ɲɛna ko donso ko n'i ye donso ye donsoya daminɛlen tɛ marifa la dɛ naamu donsoya daminɛlen kala la kala naamu kala biɲɛ de tun bɛ kɛ naamu den fila bɛ kala k'a don cagala gɛlɛ kɔnɔ naamu ka toro jɛ kɛ k'a dasiri naamu k'a bila bɔrɔ kɔnɔ Bagayogo naamu ni manden masa ye ne ɲininka o la naamu ne b'a dɔn naamu n fana y'a dɔ ye dɔɔnin dɔ ye koyi naamu n fana t'a dɔ ye dɔɔnin bɛlɛya dɔ ye koyi naamu o biɲɛ de bɛ ta naamu k'o bila kala kɔnɔ naamu kala biɲɛ nin naamu a bɛ ta k'a bila foroko kɔnɔ naamu Bagayogo o foroko de b'a fɔ ko to ni kala to ni kala to ani kala naamu o de ye bɔrɔ ye naamu biɲɛ nin bɛɛ la min naamu toro jɛ de bɛ k'a la ayiwa Bagayogo ni toro jɛ kɛra la naamu a ye manden masa naamu k'o fɔ muso furubaw ye naamu an ma s'u ta ma fɔlɔ naamu mɛ an bɛ donsoya dɔɔnin fɔ ka taa di ayiwa manden masa mana ɲininka naamu muso furu b'a la naamu jeliba naamu muso k'a yɛrɛ minɛ a daminɛlen tɛ bi koyi ayiwa an tulo b'i la muso k'a yɛrɛ minɛ a daminɛlen tɛ bi dɛ naamu naamu o kalabiɲɛw de bɛ fɔ naamu sunkuru filɛ nin naamu sunkuru min b'a la n'a dalen don a yɛrɛ la naamu kɛmɛ n'a ye mɔgɔninfinya kɛ ani cɛ ma jɛ n mago b'o ɲɛgɛnɛ la naamu n'a mago b'o kalabiɲɛw la naamu o kalabiɲɛ toro jɛ de bɛ kɛ ka ala min k'a lami ka kɛ dononkɔrɔ bilen kɛ k'a sɔn k'a sɔn o tuma ni muso min ma kanu kɛ o ɲɛgɛnɛ de bɛ k'a kan k'a lami kala min Bagayogo n'a filili kun fɛ i fankelen bɛ sa ayiwa Bagayogo o tuma la naamu o bɛ kɛ la ɲi toro biɲɛ nin bɛ kɛ la ɲɛ u ti kuma gansan fo la dɛ u bɛ n taba kuma ye ten min sɛbɛden b'aw na nin u b'o n taba kuma de don nin ye n taba kuma de ye naamu an bɛ kɛ don na donsokɛ bɛ kɛ don na a ye don na i bɛ taa bolokɔrɔ ta foyi t'a la nka n'i bolokɔrɔ siɲɛ i ye gwado kɛ nin sɛbɛden n taba kuma de b'a la n'u taara n taba kuma o ta sunkuru min tɛ kanu kɛ a dalo biɲɛ dalo rɔ u bɛ mun de fɔ u b'a fɔ ko tu bisimila ye tu bilen sira bilen saya sira bilen mana da jɔ su la o kɛ toli mana dɔ dɔ ɲɛnama la o kɛ sa donsoya tun tɛ bɛɛ ka baara ye koyi donsokɛ tun bɛ yɛrɛ labɛn n'o ye o muso fana b'a d'a ma o n taba kuma o i b'o o bugurinjɛ ta o tuma mandenmasa fɛ u bɛ bili kɛ biliso n'i y'a fɔ sisan ko bili i tasiri de nana sansew
o tuma la u bɛ yɛlɛ biliso bɛ dɛ kɛ nin fɔ bugurinjɛ la i bɛ Côte d'Ivoire o i bɛ Laginɛ o n'u ye nin biɲɛ fili ma a bɛ taa tiɲɛli k'i la ni u taara kɛlɛ rɔ n'a y'i diɲɛ n'a donni fa o fana a tɛ furakɛ a bɛ furakɛ muso ɲɛgɛnɛ de la musoya tɛ gansan ye koyi o yɔrɔ la ni donsoya fɔra a bɛ dɔɔnin fɔ o ye ka taa a kɔ donso filɛ nin ye u bɛ sigi fagala tɔgɔ fɔ mais u tɛ Timba ta ka fagala tɔgɔ fɔ dɛ Timba de faga kɛ gɛlɛn ni Mali fagali ye Timba faga kɛ gɛlɛn ni Mali faga ye i bɛ Mali faga a ɲama b'i to mais n'i ye Timba faga a ɲama t'i to o tuma Timba o bamananw maninkaw nu u bɛ baara kɛ ni Timba bolo ye Timba ɲuman bolo n'i ye Timba ɲuman bolo ta k'a baara mɔgɔ la i b'a siri n'a ye a farilafini muso bannen k'a bɛ taa Côte d'Ivoire i b'a siri Timba ɲuman bolo a tɛ se ka yɛlɛmɛ awɔ mɔgɔ min kɛ jugu n'a tɛ min kɛ Timba ɲuman bolo de b'a baara kɛ o kuma la donsoya an bɛ dɔɔnin de fɔ a la k'o tɔ ka ca donso hali u mana taa ka taa Timba n'a bɛ tɛmɛ i ka foro la a bɛ bin dɔ tigɛ ko n'a m'o tigɛ o san ma yɛlɛ i tɛ fɛn sɔrɔ o foro la donso ka tɔgɔfɛbila a bɛ gilɛ Timba nɛn de la awɔ tɔgɔfɛbila de ye Timba nɛgɛ Mandé Massa ani n ye baara kɛ ni bi tɛ Jeliba Suba an sera donsow ma bi o nisɔndiyara kosɛbɛ a ye fɛn fila fɔ a da sera Timba ma a da sera Mali ma nka a ma se panfɛnw ma i ko dibɔn n'a ɲɔgɔnnaw i ko duga n'a ɲɔgɔnnaw n b'a fɛ a ka dɔ fɔ n ye kamamafɛnw fana la an ka tɛmɛ Mandé Massa a b'a kalama Mandenkan ye duga dɔɔni kɔnɔ bɛɛ ye ni i tunna mɔgɔ tununa ni dugumɔgɔ bɔra k'a ye karisa tununen a ma ye u b'a a lajɛ n'u ye taara ka taa ɲinini kɛ u ma ci a tigi ye u bɛ jate minɛ n'i ye duga ye sanfɛ duga bɛ munumunu mɔgɔ mana sa yɔrɔ min na ale de b'a ja yira nka a tɛ bisu ka gansan dɛ n'a nana ye tile 3 kɛra duga ye munumununi daminɛ an bɛ dɔɔnin de kuma fɔ ni duga ye tile 3 kɛ a ye munumunu na a ma mɔgɔ ye duga musakɔrɔba bɛɛ tɛna mɔgɔ su dun koyi duga u b'a fɔ ma ko dugarɔ cɛkɔrɔba dugakun a bɛ nin ɲɛ 2 bɔ fɔlɔ kɛ yɛlɛ n'o ye sanfɛ n'i yɛlɛ n'o ye sanfɛ ɲɛ mana bɔ fiɲɛ dɔ de bɛ bɔ ɲɛ kɔnɔ ka taa sanfɛ fiɲɛ o fiɲɛ bɛ ci fan bɛɛ duga bɛɛ b'a dɔn ko su bɛ yan o kɛra bagan ye o kɛra mɔgɔninfin ye mɔgɔw b'a fɔ ko karisa tununen an m'a ye an ye kungo kɔnɔla fa bɛɛ an tun taara yɔrɔ dɔ duga ye yaala la ye dɛ u bɛ taa sɔrɔ i ka mɔgɔ su bɛ yen o ye duga ye o tuma jeliba duga a tun bɛ anw ka Manden yan ni Mandé Massa ye ɲininka wula kɔnɔkɔrɔ don koyi duga tun bɛ Manden a bɛ Manden fa bɛɛ ba a bɛ Mali la n'u y'a mɛn ko Manden dɔ hakili la ko Manden ye Mali fan bɛɛ fɛ siya bɛɛ b'a la o tuma duga de b'a yan duga tun bɛ na Manden a bɛ yaala a bɛ taa mɔgɔw ka yɔrɔ la a bɛ taa jigin a bɛ su dun mais duga ko k'a sera yɔrɔ min na ale b'a fɛ k'o kɛ Manden bila a fɔ ko mun na u ka jamana don k'ale b'a fɛ kɛ Manden bila k'a bɛ Manden bila mun na badema cɛ 2 u t'i bolo don tominɛn kelen rɔ yɔrɔ yɔrɔ ale duga tɛ taa ye ale tɛ sinji fara fɛ duga o y'a to a ye Manden bila mais dɔ hakili b'a la ala an kɛrɛfɛ jamana nin ko Manden don duga bɛ sɔrɔ Burukina a bɛ sɔrɔ Laginɛ yɔrɔ dɔw la a bɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ Segu yɔrɔ dɔ la a bɛ sɔrɔ san kɔnɔ mais ale de ko cɛ 2 badema 2 k'a dɔn Moriw fɛ Moriw b'a fɔ ko sinji fara man ɲi koyi ko sinji fara man ɲi n'i ye u siran n'a ɲɛ duga ko badema 2 tɛ tɛgɛ don tominɛn kelen rɔ yɔrɔ yɔrɔ ale duga tɛ taa ye mais bɛɛ ko k'ale ye fitiriwale ye o kɔfɛ kɔnɔ jumɛn nana o kɔfɛ o ye nanagalenni ye
nandagaleni nana Mandé kɔnɔ Mandé musokɔrɔbaw a n'a cɛkɔrɔbaw u bɛ bulon jɔ taa ɲininka la Mandé Massa a ɲininka na Mandéka ye so jɔ ni so jɔra k'a ɲa cogo o cogo u bɛ bulon k'a la n'u ye bulon k'a la Mandéka b'o kɛ mun kama ko k'an kɛ bulon kɛ so la n'u ye bulon kɛ so la dunan mana na su fɛ olu b'i da bulon kɔnɔ Mandéma cɛkɔrɔba b'a f'i ye ko k'a y'a kɔlɔsi dɛ ko dunan nalen fo a ye taa bulon kɔnɔ la fura dunan bɛ don yen o dɔ la an tɛ se ka ɲamakala kelen fɔ la a tun ka ca mɔgɔ min na kosɛbɛ n'o tun b'a ka bagasi bɛɛ ta a n'a ka faliw o tun ye gawulow ye u bɛ taa don bulon kɔnɔ mɔgɔ tɛmɛnba dutigi b'a fɔ mɔgɔ ma dunan nalen bulon kɔnɔ dɛ a y'a tɛmɛ ko mɔgɔ kana se a sen ma u b'u sen nakari o kosɔn ni hali ni muso n'a ye den sɔrɔ cɛ wɛrɛ fɛ n'a diminara bulon de tɛ bi jɔ o kama n'a ye kamalentigɛ kɛ den sɔrɔ cɛ wɛrɛ fɛ a dun b'a fɛ den nin kɛ bɔ cɛ nin na a bɛ taa b'i da bulon kɔnɔ a bɛ t'i da bulon kɔnɔ mɔgɔ bɛ n'i sɔgɔ a sen kan o tuma n'a taara di n'i y'a mɛn Mandé masaw fɛ i bɛ taa Mandé cɛkɔrɔbaw ni sɔrɔ u bɛ so jɔ u n'u muso bɛ si u tɛ sɔn donsoya sira kan u tɛ sɔn muso kɛ da u ni dan cɛ ni muso dara i ni dan cɛ n'a dara ni da cɛ ni mɔgɔ taara k'a bɛ suya k'i la a b'i minɛ n'a taara k'a bɛ kɔrɔtɛ b'i la a b'i da o kosɔn cɛ mana kɛ cogo cogo ni muso jara hali sunkuru don kana n'a sɔrɔ a kɛ di da la ni kojugu y'i sɔrɔ a la i tɛ bɔ a bana rɔ n'a y'a ɲininka Mandé Massa foyi tɛ ne n'a cɛ baara ɲɔgɔnya kɔ a fɛnɛ bɛ n dɔn a ta tɛ fo wɛrɛ ye dɛ a b'a fɛ k'a ɲininka an tun ye kɔrɔkɛlen mun bila a kɛ segolu ma o tuma o ye donsoya kiri dɔ ye donso o tun bɛɛ de tun bɛ ta an ka dɔnni kan ala sugu sago k'a bagayɔgɔ o kuma an bɛ sira ɲini a bolo ko ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma Mandé Massa an ni ce an baraji a diyara n ye bagayɔgɔ a diyara n ye bagayɔgɔ o bagayɔgɔ a diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn ye bagayɔgɔ amina rabi amina rabi amina rabi amin amin amina amina rabi i bagayɔgɔ ala k'an to ɲɔgɔn ye an nali diyara n ye kosɛbɛ bagayɔgɔ an b'a fo a diyara n ye o kɛ émission in faamuyali cogo ɲuman tabarikala a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen tabarikala ala ka laɲiniw sabati tabarikala a diyara n ye tabarikala a diyara n ye aw bagayɔgɔ ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an ɲaami cɛkɔrɔba la ala k'o dugawu minɛ amina Maninkaw an b'a fɔ aw ɲɛna ko nin ja in de bɛna dansigi bi émission na nka an tɛ se k'an kɔ don abadani n'an ma foli ta ni k'a di an ka marraine ma n'o de ye madame Traoré Fatumata Mint Barka ye Fatumata Mint Barka ale ka foli tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ foli belebeleba ta ni k'a di an ka ambassadrice ma n'o de ye madame Fifi Tunkara ye ni ma Fifi Tunkara dɔn i n'a fɔ n y'a fɔ ye cogo min na a b'a fɔ ko denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ba Fifi Tunkara ale ka foli tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli ta ni k'a di an ka parrain artistique ma et culturel ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ale de tɔgɔ ye Vie Farka Touré Vie Farka Touré ale ka foli tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli belebeleba ta ni k'a di an ka parrain tɔ kelen ma ni o tɔgɔ de ye belebelew ka belebele Golf Morikɛ Sheikh Salam Samake an tɛ se k'an kɔ don émission in na n'an ma foli belebeleba ta ni k'a di espace farafina mɔgɔw ma Banginedakaw fɛ yen sabu ka da kan an ka nin quotidienne a bɛɛ lajɛlen enregistrement bɛ kɛ espace farafina mɔgɔw de fɛ yen nɔ Bangineda k'an bɛɛ an b'o di ɲɔgɔn ma ani ka rendez-vous ta ni ɲɔgɔn ye juma nata in na n'o ye vendredi prochain an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ espace awajɛma na Bakɔjikɔrɔnikaw fɛ yen mun dabɔlen don ni ka ɲɛsin station Total ma nɛgɛ kaɲa 21 21h a kana fɔ maa si kɔ bɛɛ lajɛlen k'i jija ka bɔ a kana an ka ɲaga in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an ka nisɔndiya ko caman sɔrɔ a kɔnɔna na ani ladilikanw ani kalan baden o bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲaga in kɔnɔna kan a kana to a ka fɔ kɔ aw ni ne an ka kan bɛɛ di ɲɔgɔn ma sini nin wagati kelen in na bye